C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler. Foli bɛ lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen don an na yaasa bɛ se ka faamali sɔrɔ cogo min na bamanankan kibaruya kɔnɔna la Mali ani diɲɛ kan ni o waati selen ka sanga ni bi tɛnɛ avril kalo tile 20 san 2026 an ka wula in na kunnafoni bakuruba dɔ bɛ tali kɛ AES jamana ni CEDEAO bɛ ka ɲini ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o misali dɔ de kɛra ɲɔgɔn ye kɛra Togokaw bara yaasa ka se ka kulu sigi sen kan ka kumaɲɔgɔnw sinsin AES jamana ani CEDEAO o ni ɲɔgɔn cɛ jɔnya tile waati gɛrɛntɛ mun tara ka da farafindenw kan n'o kɛmɛ sabu ye ka juru yɛlɛ anw na FMI ani Banque mondiale la fo o sarali de ka kɛ n'o tɛ ni juru ninnu tɛ se ka wuli Kasim Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o kan an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la k'a daminɛ Sevare Kulukoro fo ka taa se Sikasokaw bara ani jamana fan camanba ka se ka jugu ka dadigi kɛ o la kosɛbɛ Ɲɔrɔ du Sahel marabolo ni a ɲɔngo ka minɛn caman ka o minɛ o la marakɔnɔ kiyɔrɔ min na tan an ye Mayinakaw bara la k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɛmɛ ka dɔ fara sɔngɔw olu bɛɛ lajɛlen ka o kɛmɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma an bɛ don na ko bi sankaw fɛ yen nɔ sifinnakaw walekɛlaw kun ni o ye faso kanu wale o ye citoyenneté yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka janto faso kanu na cogo min na Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye farafinna keleya tɔnba Union africaine ɲɛmaa ka o bisimila yaasa AES jamana ni UA ka kumaɲɔgɔnw ka se ka bila sen kan Iran y'a yira k'a fɔ ko ale tɛna taa kumaɲɔgɔn sen kan bawo ko kumaɲɔgɔn mun n'a bɛ ka kɛ ani Amérique ni ɲɔgɔn cɛ ko mugu ni kisɛ ka jɔ Pakistan kɔnɔna la ko Américains ye o sariya sɔsɔ o de la k'olu tɛna taa ye nin kɛnɛ in kan ninnu de ye an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kunnafoni sira ni bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kurakura k'a lase aw ma jɔnya tile kɔnɔna la nanzara tile ko mun tara k'a da an bɛnbakɛw kan ni o ye jagoya fanga ye a mun kɛra sabu ye ni ka jagoya juru ta k'o kari anw na ni nin jɔnya ye ni sarali ma kɛ a la ko réparation ani maa minnu ni olu ye degun sɔrɔ o ni mun ka kan k'o kɛ o ye ni jagoya nafolo mun ni o dalen don an kan ka o lawuli ka bɔ yen FMI ani Banque mondiale yɔrɔ ko jɔnya juru tɛ se ka tigɛ ka bɔ anw na yaasa jɔnya juru de ka tigɛ fo ka jɔnya juru ninnu ka fɛlɛn dabali de kɛ ka se ka o wuli k'o bɔ farafinna jamana da la o de bɛ ka kɛ laɲini ye maa dɔw fɛ maa minnu ni olu bɛ su ni tile wulikajɔ la jɔnya joli mun bɛ an na ka se ka a furakɛ yaasa u ka faamuyali sɔrɔ o la Kasim Tarawele ɲɛfɔli kɛ an ye Kebamite fan fɛ ka jɛngɛw lajɛ. Waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Gana jamana ale ye wulikajɔ kɛ min ye jɔnya waleya min tara ka ɲɛsin farafinna ma ka taa n'a ye diɲɛseleke 4 bankun kan yaasa laɲini ka se ka sigi sen kan min b'a to nanzaralakaw ye jɔnya waleya min ta ka ɲɛsin farafinna ma a bɛ se ka sara cogo min ani k'a lakodɔn lakodɔnni sɔn kɛra o ma k'a kɛ maanifinya yɛrɛ danbe tiɲɛni k'a bila hukumu kɔnɔna ala ni Gana ka wulikajɔ ani farafin jamana wɛrɛw bi na Faransikaw olu yɛrɛ ka maa mafalenba dɔ bɛ yen n'o o ye Jean-Marc Ayrault ye min ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o sigilen don jɔnyawale miiriya ale kɛlɛli kama a ko a b'a ɲini Faransi fɛ a ka sarali o boloda Faransika ni maa kofɔlen a y'a yira fana k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka don joona Faransi ni a ye nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana minnu ma
u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna cogo min n'o ye farafina jamanaw ye farafina jamana caman bɛ yen bi o kɔnɔna na wulikajɔw bɛ yen ka kɛ ni nin waleya cɛjugu in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegalikaw a y'olu ta misali la k'a yira k'a fɔ bi min ye Senegali ye bɔrɔkɔ juru min donna ale la ani degun min b'a kan bi a n'a bɛ juru min ta don o don diɲɛ seleke naani jamanaw fɛ ko juru in kɛlen don k'a to bi Senegali kɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ a ko a bɛ Senegali de ta dɔn nka min ye farafina jamana caman ye o fana bɛ nin degun kelen in kɔnɔna na sabula juru minnu don kajibina juru don a sara man di a bɛ yiriwali bali a bɛ taa ɲɛ bali wa a bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ni farafinakaw bɛ k'o ɲini a b'o bali ko n'o y'a sɔrɔ jamana caman bɛ bi nin waati in na olu ka juru n'olu sarala u bɛ se ka taa ɲɛko kuma fɔ u bɛ se ka min ye wulikajɔko kuma fɔ k'o la sa ka kan bi Faransi min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen nun juru don b'a ye farafina jamanaw kɔnɔna na a k'a lajɛ ka tɔnɔmadali kɛ yaasa jɔnya wale min n'a y'o ta k'o ɲɛsin farafinakaw ma sarali ka boloda dɔ ka bɔ kuma caman na yaasa nin farafin jamana ninnu fana bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye kuma tɛ u ka yiriwali baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min u ka sɔrɔ bɛ se k'u labɔ cogo min u fana bɛ se ka min ye baaraw kɛ baara min bɛ se ka kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye cogo min na Jean-Marc Ayrault a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka to tan sabula juru min bɛ Senegali yɛrɛ kelen na bi n'i y'a ta k'a jateminɛ ale ni farafin jamana minnu ni farafin ka jɔnya waleya sera olu ma k'a bɛɛ lajɛlen ka yiriwali bilalen don kɔ kan a ɲɛ sɔrɔ man di wa min ye waleya in ye a ye degun mun se a ye tɔɔrɔ mun se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kane Caro ye waleya cɛjugu min kɛra o kɔnɔna na o wari sarali o hakɛw labɛnni ko Faransi kan ka sɔn o ma dɛ n'a b'a fɛ farafina jamanaw a ye minnu mara ka tɛmɛ u kana to FMI ni Banque mondiale ka jɔnya juru sarali la san kalo 12 fo ka taa se diɲɛ wuli ma k'a k'a lajɛ a ka tɔnɔmadali kɛ yaasa farafin jamanaw fana bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min ka yiriwali yɛrɛ bolodali kɛ ani u ka sɔrɔ ka se ka kɛ u ka jamanaw olu ninanfan. N'an bɔra o kɔnɔna la AES jamana ani CEDEAO bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hakilina de kɛra Togokaw bara jalajɛba dɔ kɛra hali n'a sɔrɔ a ma kɛ formel kɔnɔ ko informel sɛbɛnfura ma bɔ a kama an ka jamana kɔkancɛw AES jamana kɔkancɛw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togokaw bara ni o bɛ tali kɛ Mali Niger ani Burkina Faso fo ka taa se Togokaw ka kɔkancɛw minisiri ni o ye Robert Dussé ka fara CEDEAO ka commission o ɲɛma kan Umar Ali Touré yaasa kumaɲɔgɔn ka se ka kɛ ani maa mun ni u bɛ na o bila cɛfɔ ani kanbɛ la CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Lassana Kuyate ka sanga ni avril kalo tile 17 ye Lomekaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko ni jalajɛ in a sigira jalajɛ mun ko ni a kun ye maa mun kan ka na cɛfɔ ani kanbɛ la AES ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO tɔgɔ la ka se ka o maa ka a yira AES jamana maaw la minnu ni olu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw kunna ko yaasa don nataw la kumaɲɔgɔnw ka se ka bila sen kan ɛrɛmɛ k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ kulu ma sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ko nin jalajɛ in ye paraɲɛ fɔlɔ ye yaasa labɛnw ka se ka bila sen kan fɛn mun ye sariya kisɛw olu ka bila ani fo ka taa se kumaɲɔgɔnw kan ka kɛ sira minnu fɛ ka se ka o fɔ k'o bɔgɔra dɔn k'a lajɛya fan bɛɛ lajɛlen ye ani kumaw kan ka kɛ fɛn mun kan ko laɲini mun ye ka se ka AES ani CEDEAO an ka bolo ɲɔgɔn ma ɲɛtaa kuntalajan baaraw la ani jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na h'a ka ja farafina tilebiyanfan ka nafa kama o siratigɛ de la maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan minnu bɛ AES kɔnɔna la walima minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ kumaɲɔgɔnw ka bila sen kan bɛnkanw ka sigi nka ko bɛnkanw ka kɛ bonya ni karama ani jɛlenya fo ka taa se bɛɛ lajɛlen ka nafa kama o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ don nataw la fɛlɛw bɛ na kɛ yaasa Togo jamana ani fo ka taa se maa mun bɛ cɛfɔ ni kanbɛ la AES ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Lassana Kuyate u bɛ se ka sɛbɛnfuraw ka o sigi ani bɛnkanw kumaw bɛ boli fɛn fɛn kan k'a kɛ formel ye ka o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn yaasa bɛnɲɔgɔn ani kumaɲɔgɔnw u ka se ka kɛ AES jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛtaa kuntalajan o sira fɛ ka ɲɛsin an ka jamanaw ma. Lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka bɔ jumadon na ka se bi ma cɛfini tabaw ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ Sevare ani Kulukorokaw bara k'a daminɛ avril kalo tile 19 ka se avril kalo tile 20 ma an ka cɛfini tabaw ye
jugu ka dadigi kɛ o la kosɛbɛ jafaralawale tigilama u ye u susu ka u camanba de daji an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba journal division Umar Jara ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ni cikan bɔra fintigilakaw ka kunnafoni sira diripa o bolo kan ka sanga ni avril kalo tile 19 y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ha ka ja Mopti ani Kulukoro marabolo la k'u kɛra sabu ye ka taa jugu dɔw ka dagayɔrɔ k'a ci ka a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ni Sevare bɛ kilomɛtiri 30 hakɛ la an ka cɛfini tabaw k'u ye Bamancia walijɔkɛla tigilama u tantan sigili plusieurs dizaines ka olu susu ye k'u bɛɛ lajɛlen daji ani k'u ka moto ka o kɛ bugurijɛ ye u ka minɛn camanba u bɛ kunnafoni di minnu ma ani ka minɛn wɛrɛw k'u ye nin bɛɛ lajɛlen de daji cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a ko o don kelen walima o dugujɛ ka sanga ni bi ye avril kalo tile 20 Mopti marabolo kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw kɛ maa minnu ni olu tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Bamancia walijɔkɛla tigilamaw ko u y'u ka daga dɔ ka u susu ka u ka fara ɲɔgɔn tiɲɛ ka u bɛɛ lajɛlen k'u daji wa o munumunusalon kelen kɔnɔna la Kolokani marabolo kɔnɔ Kolokani sigida ni o bɛ Kulukoro marabolo fɛ an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛliw kama k'u ye munumunusalon kɛ ka Bamancia walijɔkɛla tigilama maa 20 ɲɔgɔn ka olu fana susu ye ka u daji ni u tun bɛ munumunusalon la motow la u n'u ka moto n'u ka minɛnw k'u ye bɛɛ lajɛlen daji minɛn caman tun bɛ u bolo fo ka taa se taji ni a ɲɔngow ma an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɛra sabu ye ka nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka u daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin jaabi ɲuman mun bɔra Mopti marabolo ani Kulukoro kɔnɔna la o bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaw bɛ su ni tile wulikajɔ mun na dabuw ye sunatuw ye ka se ka malidenw ni bolofɛnw lakana wa k'u bɛ wulikajɔ mun na Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ko nin jaabi ɲuman in de bɔra ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ yaasa ka se ka maaw ni o bolofɛnw lakana ka juguw kɛlɛ halisa an bɛ to cɛfini tabaw ka baara kɔnɔna la Nyoro du Sahel marabolo kɔnɔ ha ka ja lakamane an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sibiri avril kalo tile 18 an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔba kɛ yen lakamane kɔnɔna la ka se ka taa jugu dɔw dagayɔrɔ n'u kun dogolen mɛ yɔrɔ mun na an ka cɛfini tabaw ye u sɛgɛsɛgɛ larawuli cɛɲuw kɔfɛ ka taa u sɔrɔ tu kɔnɔna la yen duguma kɛlɛcɛw ye u koron ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka pick-up dɔ tun bɛ u bolokɔrɔ ni u bɛ munumunusalon kɛ ni o mɔbili mun ye o ni an ka cɛfini tabaw taara sɔgɔ ɲɔgɔn na Kayi cɛfini taba minnu ni olu ye u susu k'a fɔ ni maa kofɔla ninnu ko tun bɛ fɛ k'a ɲini ka taa jan da an ka taji dɔnni mɔbiliw de ɲɛ k'u to u ka bingali wale labɛnni na an ka cɛfini tabaw taara se u ma u n'u ka pick-up ani fo ka taa se ko mɔbili fitinin dɔ tun bɛ u bolo ni o ye taji suɲɛ mɔbili ye an ka cɛfini tabaw ye u bɛɛ lajɛlen susu k'u daji a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ninnu moto 14 ɲɔngo o kun fara bɛ mɔbili kan u bolo k'u bɛ ka munumunusalon kɛ yaasa ka se ka taa bingali wale k'o labɛn k'u to o bingali wale de la an ka cɛfini tabaw ye hiri kɛ u kan ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in kɛra sabu ye ka jugu ninnu camanba ka u daji ni k'u ka dagayɔrɔ caman ka a ci wa ko wulikajɔw bonyana kosɛbɛ o don kelen na Kidali marabolo kɔnɔ yɔrɔ mun bɛ ni ani Kidali ye kilomɛtiri 48 ye an ka cɛfini tabaw ko u ye mɔbili 3 ka o minɛ juguw la ye minnu ni a kun minɛ bɛ u bolo n'u bɛ fɛ k'u ka juguya walew kɛ ni o mɔbili mun ye n'u bɛ munumunusalon kɛ ni a ye ko an ka cɛfini tabaw ye o mɔbili 3 ka o minɛ u la u kun kɛn bɛ ta ka taa mɔbili ninnu sɛbɛkɔrɔ dogo tu dugu ma ka u ka juguya wale ni fɛnw k'o labɛn ni o ye nka ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛra sabu ye ka susuli da u kan ka u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ka u camanba ka o daji Sikaso marabolo kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bonyana an ka wulikajɔkɛlaw fɛ ni o ye an ka finitigilakaw ye Danderiso mara kɔnɔna la ka sanga ni juma avril kalo tile 17 ye maa minnu tun bɛ yen ni olu tun bɛ ka a ɲini k'u bɛ taa jan da maaw ɲɛ jandala dɔ n'a bɛ wele ko Geter ko an ka cɛfini tabaw ye o sɛgɛsɛgɛ ka taa o ye yɔrɔ min na k'o susu ka o daji bawo ko nin sira in na an ka cɛfini tabaw ka kɛlɛ bolofara mun bɛ yen nɔ n'u kɛn bɛ ka a da ko éléphant déchaîné ni o ye sama wulilen ka se ka juguw kɛlɛ ka sanga ni Sikaso marabolo kɔnɔna la Danderiso Fɛnkolo fo ka taa se Cɔkɔrɔdugu
o tukɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen na ka na se fo fara kɔma ko an ka cɛfini tabaw ye nin tukɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye ka se ka juguw ɲini o sirabɔrɔ de kɔnɔna la o ye jugu caman ka position u dagayɔrɔ u ka marayɔrɔw o bɛ taa mun dogo tu kɔrɔ an ka cɛfini tabaw ko u ye nin bɛɛ lajɛlen susu fo ka na se hɛrɛma kɔnɔ kɔrɔyan fan fɛ ni maa ninnu de bɛ u ka nin juguya wale ninnu labɛn yaasa k'a fɔ k'u bɛ taa dankari kɛ anw ka taji dɔnni mɔbiliw la nka ka sanga ni cɛfini tabaw ka wulikajɔw ye ko u taara u koron ka nin maa kofɔlen minnu bɛ ka taa mugu jugu da ka u susu ka u daji wa ko o ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw y'a ɲini k'u bɛ boli nka an ka cɛfini tabaw ka jan kɛra sabu ye ka se ka u susu o siratigɛ de la ko u ye nin maa ninnu susu k'u daji ni ka taji dɔnni mɔbili 62 ka o tɔpɔtɔ ka o ladon Sikaso kɔnɔna la ko o baara mun kɛra nisɔndiya ani sewa ye bawo mission accomplie la baara mun tun bɛ ka kɛ ka taji dɔnni mɔbiliw lakana ko o baaraw kɛra a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la sankaw baara wulikajɔ dɔ kɛra yaasa sifinnakaw bɛ se ka fasodenɲumanya baaraw ka a kɛ kosɛbɛ kalanbulon kɛra san sifinnakaw kun ɛrɛmɛ k'a fɔ maa 50 hakɛ olu de sen donna ni kalanbulon na ko ni kun ye a ta ko 15nan ye ka se ka fasodenɲumanya sifinnakaw ka se ka o faamu ko in kɛra ka sanga ni siviri avrikalo tile 18 ye maa minnu bɛ a la ni o sifinnakaw ye mun sisanga b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 35 olu ɲɔngɔw de tun bɛ ka se ka nin kɛnɛ in kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnakaw olu ka se ka fasodukanu ka o faamu ani dunan minnu bɛ na an fɛ yan nɔ ni o ye réfugiés ye ka u ladon cogo ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamana kɔnɔ bɛɛ nafa ka bon kosɛbɛ dugu sanuyaliw ani fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ni a ɲɔngɔw ani kalanbulon fasodenɲumanya kan olu n'a damata de kɛra ka nin kɛnɛ in ka a sankɔrɔma cɛ mayinakaw bara a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɛmɛ sabu ye ka dɔ fara sɔngɔw bɛɛ lajɛlen kan maaw bɛ magoɲɛfɛnw ni o ye dala dumuniw ye ko sɔngɔko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ bawo ko bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ taji ti ka sɔrɔ o de la maaw mago jɔ dala dumunifɛn minnu na fo ka taa se maaw magoɲɛfɛn wɛrɛw ma siman ni a ɲɔngɔw ko dɔ de farala nin bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko tulu 20 litiri ko o dɔ farala o sɔngɔ kan 200 ɲɔngɔw boisson ani fo ka taa se siman dɔ farala nin bɛɛ de sɔngɔ kan siman ta a yɛrɛ sɔrɔ fo 21 na ka sɔrɔ a tun bɛ ka feere 19 tulu bitɔn ko o fɛnɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ fo 20 na fo 4000 ani 100 la ka sɔrɔ a tun bɛ ka feere 3800 na ko nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya tajiko gɛlɛya de kɛmɛ sabu ye feerekɛlaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ taji sɔrɔ cogo min na ka taa u ka minɛnw ta a ka gɛlɛ k'o kɛmɛ sabu ye jagoyalen don u bolo ka se ka dɔ fara minɛn sɔngɔw kan yaasa u ka tɔnɔ sɔrɔ buramukaw bara tɔn kɛmɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ ni waati in na ko tɔn minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ maaw sɛgɛn tɔn tiɲɛnikɛlaw ko kirikew ko u donna maaw ka cɛkɛda caman na ka sanga ni tile fila laban ye buramukaw fɛ yen nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jiriw ani fo ka taa se nakɔsɛnɛnaw olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ni tɔn ninnu ye bawo ko tɔn ninnu ka tiɲɛni fanga ka bon kosɛbɛ u mana taa don maaw ka sɛnɛkɛfɛnw na o bɛ sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o siratigɛ de la cikɛlaw ka bolofara mun bɛ buramukaw fɛ yen nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka baga ɲini tɔn ninnu na baga mun bɛ se ka ni tɔn ninnu faga ka maaw ka sɛnɛfɛnw ka olu lakana gawukaw fɛ yen nɔ sifinnakaw bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ sɔn damatɛmɛ walew ma bawo maa minnu bɛ damatɛmɛ walew kɛ ani ka bamanciya walew ka olu kɔkɔrɔma don ko sifinnaka bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an tɛ an t'a la o de ye hakilina mun n'a bilala sen kan an ka jamana sifinnakaw ka minisiriso fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ sifinnaka bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ karamɔgɔ ye ka maaw wele ka damatɛmɛ wale juguw ani fo ka taa se juguyakanw ka olu fɔlu kɛlɛ yaasa juguyakanw kana kɛ sabu ye ka na ni basigi tiɲɛ ani kɛlɛ ni a ɲɔngɔw ye an ka sigidaw la ko nin hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka jamana kanu bɛɛ ni kɛlɛ ni fara ɲɔgɔn kan ka o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa an ka sigiw bɛ diya masinakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko mɔni dɔ kɛra mɔni mun ni o ye foroba mɔni ye n'a kɛra sabu ye ka maa caman fara ɲɔgɔn kan sibiri avrikalo tile 18 u ka yɔrɔ mun bɛ yen n'u b'a wele ko koko jeni a kɛra o yɔrɔ de la bɛɛ lajɛlen taara bozo danga ka taa fara maaw kan yaasa ni mɔni mun ni a kun ye duguden bɛɛ ka se ka taa mɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ jamalajɛnba ye jamalajan mun ni a kun ye
ka bɛn ni kɛlɛ kɛ ko nin bɛ kɛ u fɛ kuma o kuma ɲina san ta maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ in na ni o ye bozow ka danga ye ka taa nin mɔni belebeleba in ka a baaraw kɛ bɛn ni kɛlɛ ni basigi o kɔnɔna la bangasikaw fɛ yen nɔ ko maa minnu tun kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila a caman bɛ ka segin ka taa u dagayɔrɔ la k'o kɛn bɛ nisɔndiya ye ka sanga ni kununko kari avrikalo tile 19 ye ko du ta ɲɔngo caman olu mun kun kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ni dɔw kun nana Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ a caman seginna ka taa u ka duguw la ni o dugu dɔw ye Kolongo ani fo ka taa se Bayi Wɛnkoro Sokura o n'a ɲɔngo caman dugudenw ye u ka dugumaw ka u bisimila nisɔndiya kɔnɔ la bawo ko o bɛ jigisigi di maaw ma k'a fɔ basigi bɛ nale maa mun kun bɛ ka u sigiyɔrɔ bila u caman seginna ka yɛrɛ k'a fɔ a ka d'u ye ka t'u ka baaraw kɛ u fa dugukolo kan n'o dɔw ye u tun bɛ baara mun kɛ sɛnɛ baganmara ani mɔni ni a ɲɔngow ka se ka u ka dahirimɛ ɲini kɛ ka u to u fa dugu la ka sɔrɔ u ma siran ka wuli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ko nin basigi minɛlen filɛ nin ye o kɛn bɛ nisɔndiya ye ka ɲɛsin bangasikaw ma Kebamete fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka kibaruya tɔw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. AES jamana ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi ni o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré ale ye fɛn mun ye commission nation africaine ni o union africaine ye ka o ɲɛmaa ka o bisimila Burkina Faso jamana kɔnɔ la ka sanga ni avrikalo tile 20 ye a yɛrɛ k'a fɔ kumaɲɔgɔnw olu bɛ ka bila sen kan yaasa union africaine ani AES jamanaw ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ ka sanga ni bidon ye Capitaine Ibrahima Traoré a ye fɛn mun ye Union africaine ɲɛmaa bɛ maa mun bolo bi ni o ye son excellence le général Evariste Ndayi Chimier ka o bisimila ko u ka ɲɔgɔnye bɛna sigi mun kan bɛn ni keleya ka se ka o ɲini AES ani Union africaine ni ɲɔgɔn cɛ ko a ka nin taama in Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni o de ye Burundi jamana ɲɛmaa ye ni ale fana bɛ Union africaine ɲɛmaaya la bi ko a bɛ don jamana kɔnɔna la kuluba fila minnu ka se ka u ka kumaɲɔgɔnw fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka bɛn kelen kan cogo min na fɛn mun ye ɲɛta kuntalajanw siraba dilanw ani jamanaw ka se ka yiriwa ko ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara ka ni jamana ɲɛmaa in k'a bisimila don nataw la kumaw bɛna bila sen kan AES jamana ani Union africaine jɛɲɔgɔnyaw ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Sud-Afrique jamana kɔnɔna la Kemi Seba ni ale lasagolen bɛ yen nɔ panafricaniste bawo ko ka sanga ni ko a ye kuma dɔw fɔ mun ni o bɛ taa ni kafɔjaso o walew ye a ka kiri kun kan ka kɛ ka sanga ni bi avrikalo tile 20 ye ko u ye kiri ka a bila ka renvoyer ka taa bila avrikalo tile 29 nata la ko kiri jaabi laban o bɛ bɔ ka bin jaabi mun kɔnɔna la ko Sud-Afrique jamana bɛna se ka a latigɛ ni Kemi Seba a kan ka a bila ka taa Benin walima n'a a ko kan ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ kabi ko in kɛlen fɛn mun ye Benin jamana ye ale bɛ ka wulikajɔ kɛ ka cikanw bila Afrique Sud de jamana ma haka ja ka délégation bila ka taa ko yaasa ka se ka Kemi Seba k'a di olu ma nka ka sanga ni nin waati in ye avrikalo tile 9 o de bɛna to ko in ka se ka bugunatigɛ ni a bɛ kɛ cogo min na Burkina Faso jamana ɲɛmaaw fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ sariya kɔnɔna la ko u ye o comprimé baden de minɛ comprimé furakisɛ 389 u ye o de minɛ ani fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko marijuana o kilo 77 fo ka taa se baga mun bɛ yen ni o ye mercure ye o kilo 92 ani cyanure kilo 100 ko maa minnu tun bɛ ka taa ni nin ko in ye o bɛ ka dɔn n'a ye duguduguma sira de fɛ o siratigɛ la fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa tɛgɛ da
ni minɛn ninnu kan ko n'i y'a minɛn bɛɛ dagosi fara ɲɔgɔn kan musaka bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 30 hakɛw la o de la tɛgɛdala kan ka se ka wulikajɔw kɛ kulu mun sigilen bɛ ka ɲɛnɛmafɛnw ka o kɛlɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la Congo RDC jamana la ni bɛnkan kun sɔrɔla ka yɛrɛ k'a fɔ ko mugu ni kisɛ ka jɔ jamana fintigilakaw ani fo ka taa se kulu marifatigi minnu bɛ yen bɛnkan mun ni a kɛra Suisse jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ tile 2 kɔfɛ dɔrɔn bɛnkan ninnu sɔsɔra bawo AFC ni o ye M23 ye kulu marifatigi minnu ni o ni jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ mugu ni kisɛ ka jɔ bɛn ka na ni basigi maa minnu ni olu kɛn bɛ ka jamana fa minnu bɛ yen nɔ ni u b'o wele ko Nord Kivu k'a tilan ani fo ka taa se Sud Kivu k'a tilan fan fila ye Suisse bɛnkan yɛrɛ mɛ k'a fɔ tile 2 dɔrɔn bɛnkan in sɔsɔra ko mugu ni kisɛ o bɛ ka kɛ ani ka jogojuguya walew ani damatɛmɛ walew ka o ta k'o ɲɛsin maa nana sumalo maa wɛrɛ k'a fɔ maaw kamana gan bɛ k'a fɔ Congo RDC jamana kɔnɔna la bi bɛnkan in ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale sɔnna ka kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Abdoulaye Wade ale ka san 100li sɔrɔli ɲaɲali ko a sɔnna ka kɛ o denfa ye bawo ko ka sanga ni maa mun bɛ k'a koɲɛ labɛn ni o ye fangaɲinitɔn Parti démocratique sénégalaise PDS o taara bonya sigi jamana ɲɛmaa kɔrɔ k'a fɔ ko a ka kɛ jamanakuntigi kɔrɔ in a ka san 100 sɔrɔli o ɲaɲali denfa ye maa caman kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi bɛna i sen don a la wa k'i bolo don a kɔrɔ wa ko o de la kumaw jɛra bɛɛ lajɛlen ye Basiru Diomaye Faye yɛrɛ k'a fɔ a sɔnna a bɛ kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Abdoulaye Wade ka san 100 sɔrɔli ɲaɲali o denfa ye hali bi Senegal jamana kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko Senegali douane maaw ye tɛgɛ da biye dɔw kan ni o ye wari fo biye ye ka kɛra Caworo kɔnɔna la wari mun ni u bɛ taa ni a ye ka a ko k'a blanchi k'a kɛ nafolo ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko n'i ye wari in ta ka fara ɲɔgɔn kan wari docogo jugu ye fo biye ko a dagosi bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 6 o n'a kunkanfɛn na o siratigɛ de la ko wulikajɔ kɔnɔna la douane maaw u ye tɛgɛ da ni fo biye ninnu kan Russie jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye musolaka dɔ minɛ musolaka in ko Allemand ka don siga kɛra musolaka in na de k'a fɔ a kun bɛ fɛ ka wale dɔw labɛn ni o ye mugujugu ni a ɲɔngo ye attentat ka ɲɛsin Russie jamana ma k'a tun bɛ ka attentat dɔ de planifier wa ko ni musolaka in ni Allemand ka den don ko ani Ukraine jamana de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o siratigɛ de la Russikaw ka service renseignement maaw de y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye tɛgɛ da ni maa in kan wa u y'a bugunantigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ muso in Allemand ka den don wa u y'a ye k'a fɔ fɛnɛ ani Russie ani Ukraine ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Russie service renseignement ye a yɛrɛ k'a fɔ dangala foyi t'a la ni maa in Ukraine fanfɛ maa don wa k'a tun bɛ ka mugujugu de labɛn wa ko mugujugu yɛrɛ tun bɛ ka labɛn ka ɲɛsin a ma yɔrɔ jumɛn na o de ye Russie duguba ye duguba mun ni maaw ka ca yen kosɛbɛ yɔrɔ minnu b'a wele ko Piatigorsk k'a tun bɛ ka taa ni wale in kɛ yen de wa ko ni wale in n'a kuma kunbɛ joona a tun bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛniba ye ka ɲɛsin maa caman ma o siratigɛ de la Russikaw ka cikan dɔ sɛbɛnna k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u ye tɛgɛ da ni musolaka in kan k'a minɛ Amérique ni Iran a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw kun kan ka taa kɛ Islamabad kɔnɔna la ni o ye Pakistan faaba ye ka sanga ni bi don yɛrɛ ye bi tɛnɛdon ye nka ko Irankaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu sen tɛ nin kumaɲɔgɔn in na bawo k'u t'u ka maa bila ka taa ko ka sɔrɔ bɛnkan sɔrɔlen kun don u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka mugu ni kisɛ jɔ o waati kelen na ko Amérique jamana ye sira tigɛ Iran ka baton dɔ la bawo baton mun n'a tun bɛ ka munumunu ka bɔ kɔgɔjikan sira in fɛ ka taa Irankaw ka baton ko Amérique ye sira tigɛ o la k'o susu ko o tɛ bɛn kuma ye o de la Iran yɛrɛ k'a fɔ komi a ko kɛra ten tɔn olu tɛna don bɛnko kuma la olu tɛna de nin kɛnɛ in kan k'a fɔ ko sigikafɔ filanan in bawo sigikafɔ fɔlɔ kɛra bɛɛ lajɛlen k'a fɔ bɛnkan kelen kuma sɔrɔ nka filanan in de la a kun kan ka ɲini ka bɛnkan tɔ ka a kologiriya nka Iran yɛrɛ k'a fɔ kuma mun na ni u bɛ k'a ɲini ka basigi ani bɛn nati o siratigɛ kelen na ko ni Amérique bɛ ka olu ka batonw ka o susu ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Amérique labɛnnen tɛ bɛn kama wa olu fana tɛna taa sigi nin kɛnɛ in kan ko bɛnkan kuma n'o ye o ye an ka bi wulada in na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na aw ni ce jan ni sugantili la ka se ka aw kunnafoli kibaruyaw lasera maaw balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la aw tun bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu
ko wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita. Hɔn. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da